أجداد أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا بركدا كسالكي دولة سون حرما كانوي على كرباي كسيني نما باكا أنا سمغو بلا جلين أني ما وما دي يوتو نغنيا فوكتا جودون سي على كانين أو باي أو جماكولو سلومين في أمبا ولا دنيا كفو بي واجولو كنكا nyanye Bamako yirimajo stade 26 mars konnana kabbe septembre kalo alet letani kelema samba fla animuga ani duru o min bena mauludu ale duo kala o doma nin do min fleniye mate ala kali mogoye sango san do de be fara ajamaka duo jabi ba keneka wa ala ka kabako aya chama yira manifuna ni kena sanu mainka islamiya togola nina nyona jama ate kafo mogo shi togola fuka tasro mami na sona alay kato alay katla ka ke alay hukumu kono aselen ko kene kono o kera ni sondia ko bay sigi yoro la soro len tumana mina bara nunu bela jilen numedo an karamo Isa Muhammad Sharif fe min soro lola nen aw anga je ka nyamada o fe insana baraka an karamo de sura ko Seydi Sharif Usman Madani Haidara. Donc, sans plus tarder, Watitoura Kamamina programme continue. Groupement de leaders civils musulmans du Mali. Pour le mois de l'an, on le continue. En mot, c'est le cas. Souffle à la maga, Dona, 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 Allah barkala alhamdulillah rabbil alamin mawludu kuma jera kuma ne ka ko Imam Malik ko ma mawludu ke ko ma ko ke mawludu ke aida usuliya dobe ubafu ko tarku Mustafa sallallahu alaihi wasallam laysa dalilan ala al-hurmah ala kiramani ke utayira ku keli ballelu Imam Malik debe ka yirila ku utayira ku keli ballelu unkama sabula yira Imam Malik nora ka fo Madina kono Imam Malik mason ka karitu Madina kono Imam Malik mason fe ka samara do asina ku sabula ala kirasi barkaman dara yoromina kale Imam Malik bin Maluya ka samara toye ale Imam Malik bin Maluya ka kari toye wo Imam Malik ke na me ala ka hadisa fa sallallahu alaihi wasallam abu teso mala kale la halaya bela bal akumbi blaka bazengala wala abi blaka finumo na fonde valizula kayo parfumé ka usulan kasadunon ke ala parce que kabina ala kira ka kuma kan fo sallallahu alaihi wasallam yani ke wale min kera sahaba do yin ke kai mo yani Imam Malik cewa ala kira da min ke wa sallallahu alaihi wasallam ubayira uluye bida ko infamia kateme Imam Malik ukma on be Imam Malik ko Imam Malik yin ke ama laje ko sahaba yake ka kwanye ama laje ko ala kira yake ka kwanye sallallahu alaihi wasallam aya famia ka kan ake ale yake ukma bawludu fanani keli kaka ukma ya rabbi alaka sanwara irana aketubaka salli ala muhammadin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisa commission d'organisation kuma dole de bolo min be mawludu yɛrɛ labɛn a président ye Mamadou Sidibé donc an b'a ɲini kuma la bɛɛ lajɛlen fɛ waati cogoya kama u ka kumaw surunya kosɛbɛ an bɛ o de ɲini u fɛ Mamadou Sidibé comité d'organisation tɔgɔ la an bɛ bɔ ka jama fo jama mɔgɔ fɛn fɛn bɔra diɲɛ yɔrɔ la ka na mawludu kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ ka an karamɔgɔ fo n'o de ye Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye ka a denw fo
ka cabinet jama bɛɛ lajɛlen fo ka fadi jama bɛɛ lajɛlen fo ka seya fo o kɔfɛ an bɛ baarakɛlaw fo minnu jɔra terrain kan ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni a tun bɛ ɲɛ n b'o tɔgɔ fɔ baarakɛ bonda 21 de bɛ an bolo nin baara ninnu labɛnni kama a fɔlɔfɔlɔ o ye accueil et hébergement ye olu de ye mɔgɔw ye minnu bɛ an ka dunanw kunbɛn u bɛ kalo caman de kɛ ka dunanw siyɔrɔ labɛn o tuma ni dunanw ye nali daminɛ u b'u kunbɛn ka siyɔrɔ d'u ma ka dilan d'u ma ka fɛn bɛɛ k'u ye o kɔfɛ décoration mise en place olu de bɛ kɛnɛ in sigi an filɛ kɛnɛ min kɔnɔ o kɔfɛ statistique ani recensement olu de bɛ jama compter ani ka bolimafɛnw compter o kɔfɛ maintenance o de ye an ka sonorisation bɛɛ b'olu de bolo an n'an ka kuranko bɛɛ lajɛlen bon o kɔfɛ an ka jitigiw olu de bɛ ji di an ka dunanbaw ma ani ka an ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw nettoyer ani ka dunanw siyɔrɔ nettoyer o kɔfɛ restauration baarakɛlaw ka restauration olu de bɛ dumuni di an ka baarakɛlaw ma o kɔfɛ restauration spéciale bɛ yen minnu bɛ tobili kɛ an ka dunanbaw ye o kɔfɛ parking mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ an ka bolimafɛnw kɔlɔsi o kɔfɛ a tɔgɔ de magasiniw bɛ yen minnu b'an ka minɛnw kɔlɔsi o kɔfɛ santé bɛ yen dɔgɔtɔrɔw u ka bonda 4 de bɛ terrain kɔnɔ yan u bɛ fan bɛɛ ni mɔgɔ banana ni y'o ɲininka ni sera yen u bɛ furakɛ ni Ala ka jɛn ye o kɔfɛ an ka transport mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw ta ka na o kɔfɛ an ka cafin bɛ yen minnu bɛ an ka donibaw ta ani ka wuluwulujiw bɔ ka bangɔni saniya o kɔfɛ an ka dɔn elect bɛ yen minnu bɛ fisabililayi kɛ o kɔfɛ information et partie bɛ yen mɔgɔw ka fɛn mana tunu u bɛ taga kalifa minnu na n'Ala sɔnna ma n'i sera olu fɛ n'i ka fɛn sera u ma a ka ca Ala fɛ u b'a d'i ma o kɔfɛ cellule de communication bɛ yen minnu bɛ an ka kibaruyaw bila réseau sanfɛ bon o kɔfɛ an ka restauration commerciale bɛ yen minnu bɛ dumuni feere mɔgɔw ma mɔgɔ minnu mago bɛ dumuni santa la o kɔfɛ an ka marché bɛ yen sugu mɔgɔw minnu bɛ feerekɛlaw ka place labɛn ka place d'u ma o kɔfɛ wudu islamique bɛ yen n'o de ye karamɔgɔ ka kalandenw ye minnu bɛ kalan kɛ a nɔfɛ k'a ka kumaw lase o kɔfɛ commission visite bɛ yen minnu bɛ an kɔlɔsi an mana diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ visites bɛ si u ɲɛna ka tilen o kɔfɛ an ka zikridalaw bɛ yen n'o de y'an ka mawududalaw ye o kɔfɛ a tɔgɔ de commission ansar jeunesse bɛ yen n'o de ye sifinw ye minnu y'an ka sini ɲɛsigi ye nin jamakulu de farala ɲɔgɔn kan ka malilu labɛn an b'a kan depuis kalo 6 ɲɔgɔn na an bɛ ka labɛnw sabati Ala sɔnna bi ye a kuncɛ ye an bɛ don min na bi nin ye malilu san 41 de ye n'an karamɔgɔ b'a sigi san o san o la an bɛ karamɔgɔ fo baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ an karamɔgɔ ye a n'a denw an labɛnnen k'u dɛmɛ n'an ka nafolo ye n'an y'u janfa Ala n'a ka kuranɛ k'an ta tiɲɛ ka ɲini u fɛ u ka dugawu k'an ye an ka dumuni sira in kan an bɛ fɛ k'o de fɔ hakɛto bɛ nin na sallallahu alaihi wasallam o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di an ka bɛɛ maya la o mɔgɔw n'o ye Namori Jara ye an ka ku sigi la mɔgɔ si min faso suganti Ala y'a kanu k'i bɔ yɔrɔ min na a ye bɛɛ sigi yen nɔ i kɛra diinɛ fɛn o fɛn olu ka baara bɛ bolo o kan bisimila. ko aw bɛɛ salamu alaikum k'a fɔ ko aw bɛɛ dan sɔgɔ aw ni ko ka tila k'a fɔ ko aleluya an bɛ ansar jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛba in sigi ka kɛ ni an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ka bangeli ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an fa fo ani an karamɔgɔ le président du Haut Conseil islamique du Mali an ka foli b'i ye an bɛ denw fo yan nɔ i tɔgɔ la i denw à travers Badara Ali Ousmane Haidara an b'u fo u farala ɲɔgɔn kan ka wele da an ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'an ka na k'an ka bɛn sinsin jamana kɔnɔna la k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin jamana kɔnɔna la k'an ka ko to ɲɔgɔn ta la n'o ye ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn dama la ko k'o sinsin jamana kɔnɔna la ka fara ɲɔgɔn kan dakuruya kelen ko unité solidarité laïcité donc an b'i fo k'i ka denbaya fo o hakilina in na o kɔfɛ an b'a fɔ ko o baara in an kɛlen k'a daminɛ a don ni bi cɛ an sera yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ wolomali ma k'a la u bɛɛ y'a yira an na k'a fɔ ni Haidara tɔgɔ b'a la olu b'a la bi olu b'a la sini donc k'a fɔ karamɔgɔ ye an ka bɛn maaya la a baara e y'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɔnni anw ka jigin terrain kan donc an b'i fo o la ka tila ka dugawu ɲini fɛ an ka bɛn maaya la u bɛɛ bɛ yan bi an ka Mali dugu u bɛɛ bɛ yan bi
ka se Côte d'Ivoire ma ka se Burkina ma ka se France ma ka se Sénégal ma u bɛɛ lajɛlen bɛ mawuludu kɛnɛ kan ka duwawu ɲini u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i ka duwawu k'an ye an ye baara caman boloda an b'a fɛ ka min kɛ jamana kɔnɔ mais gɛlɛyaw b'a la donc an b'o duwawu ɲini fɛ i ka duwawu k'an ye sabu an y'a mɛn e da k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ ma nɔgɔ nka malilatigɛ bolofa b'o kan donc an bɛ duwawu ɲini fɛ i ka duwawuba k'an ye ala ka se ka baara in ala k'a ta fanga d'an ma an ka tɔnden minnu bɛ jamana yɔrɔw la an b'a fɔ ma ko zone rouge mɔgɔw ko n'an sera k'an ka duwawu ɲini fɛ k'u ka yɔrɔw ma nɔgɔ k'an k'o duwawu fana ɲini fɛ donc i bɛ duwawu kɛ an ka tɔndenw ye u bɛ diɲɛ fan o fan donc an bɛ surunya kuma la yan nɔ k'a fɔ ko bonne fête de Mawlud à toute la communauté musulmane du Mali et d'ailleurs au nom de notre président d'honneur, le président du conseil d'administration, M. Ali Ousmane Haïdara. Unité, solidarité, laïcité. Vivre ensemble, c'est se lever ensemble. Allah Ganaou demain. Ami Namori Jarafo, Ani Atamanogo, Angobe Mayala, Sigikon Anaka Barao. La Yere Kramore, Kassia Mohema Mohamed Sallallahu Alaihi Wasallam, Luga Laini Dene, Ataïsho. Asilmi awa taishu man nito wa mako vivre ensemble donc amu fuga wuli ka jola jamana fambele jini fe ka dine be faranonga chrétien la da mo an islamo o temane ko fe ameta sehu yaro karamo kadimaya olu to wala a Cheikh El Hadj Mohamed El Bashir al kibritul ahmar sare donc kaga bismillah fami to wala bismillah anye ala fo ka ala barkada ka nema ni kishi nyine ala fe akake rasul ka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anga sigi kunye ale miye o ko fe ka islame bela jele fo kishi ani hinani barka o folikana anya yere soro ya wulaina anga sayyidu ka keneka anga qaidu ka keneka Asel Sherif Ousmane Madan Haïdara wati tigi ka keneka amika kuma wulaina ni anga usratu togoye no ye nyaru karamo ka du togoye Muhammad Al-Bashir Haïdara cikando kalase anga kibritul ahmar ma no ye Sherif Ousmane Madan Haïdara ay islamia deme ay dine deme ay alaka kiba kuna wolo aya kuna korota ni jama nye o shere en bora sisa ni délégation belebele baye ka wakai délégation mi na kum piloté le par Seyid Sherif Ahmed Tijani Haïdara anga tali reportera kai mais avec tout ça anana yere soro kai akera iba ko tali yere ma reporter adamadenw ku mobiliser les do ou motiver les do ou bi encouragement ko nana ka shirikia denge kono Seyid Sherif Ahmed Tijani Haïdara ambi anga lahiduka no ya an tasawufu mogoyi ambi lahiduka kadi anga nyemogo ma no ya Seyid Sherif Ousmane Madan Haïdara abi fetine akabla yoro mina on sendale do wisenda noka on de shipina ka ye munu fara nyogonka ka fo ko mo ka fsani mogoy mo ka ni shuli mogoy mo ka nga mogo boya muso kanga abiri ache mo so aka desoro mimike inafo Seyid Sherif Ousmane Madan Haïdara nyogona awla hakilla de ka fo ko mawludu abiseka fete o kuma werede inafo kibritu yere afo choko mina odona donyumana mazar la plito ko ka daludi mawludula mawludu magoti dalula bleu Qur'an nashi jema ye mawludu ka daluye hadisa fana ye mawludu ka daluye anya hadisa do ko sayna malabi ke hadisa ino fe mesoso bakatala ala tiraka sahaba de mawludu fete ka fara nyoka ina fo on fla ya togo mina soso togo tala de a hadisa abi muslim kono abi tirmizi kono abi sunanun nasai konana sahaba fara la nyoka ka mawludu fete ciba bora ku laje ko bi muna yanno sahaba ko on sigimbe ka fara nyoka ya
parce que ala y'aw kanda ka silamɛya d'an ma o kɔfɛ tuguni ala ye ciba di anw ma ko wamanna bika alayna hadisan nasi jɛma filɛ nin ye sɔsɔ cogo t'a la fiyewu waati cogoya kama u k'an ma waati kuntala ka surunya dɔɔni an ti bɔ kuma kɔnɔ fo an k'an ka kayidu fɔ au Conseil islamique du Mali à présent actuel en Folibaye. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali à père fondateur en Béjombeya au Dekama. Mali Duba Bewa Yereye à Seyd Chérif Ousmane Malan Haidara à Kanu Kouina. Mali Duba Bewa Yereye à la Foni Mogo Minti Yerefe. En Folibaye, on est à Weleko Kibritul Ahmar. Wallahi, yes la mère demain. Ye Afrique dɛmɛ ye diɲɛ dɛmɛ ye Mali dɛmɛ wallahi an bɛ waso ni ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni jama ye lajɛ jɔn de bɛ se ka ni jama ɲɔgɔnna bɔ ni Kibritul Ahmar tɛ ni Nasirudin tɛ jɔn bɛ se ka ni ɲɔgɔn jama labɔ ni Fakhrul Umma tɛ jɔn bɛ se ka ni ɲɔgɔn jama labɔ wallahi i ye ci lase i ye ciba défend wa anw y'a seere k'a fɔ k'i ye ciba ka ci lase. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ami ambalmake fo Chérif Alhaj Mohamed El Bachir Aïdara yaron karamo ka dimaya tola ka fo be fo ka kalifo be la jele fo o ko fe amina kuma di assurance volontaire UNPC kono a chef de service Modibo Dagnon tawne flaba bari Seyda Banene o kere ka ambassadrice. Bismillahirrahmanirrahim. Jama silamɛw aw ni wula ne tɔgɔ Modibo Dagnon ne assurance volontaire ɲɛmɔgɔ ye INPS kɔnɔ wulada in na an bɛ dugawu ta kɛnɛ kan ka Ala fo ka barikada ka seli an ka ciba in kan ka yira k'a fɔ ne bɛ kuma n ka directeur général tɔgɔ la wulada in na n'o ye Ousmane Karim Kulubali ye a y'an bila baara mun na n'o ye ka kɛ yɛrɛ ye o Mali kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kɛ yɛrɛ ye baara la i yɛrɛ ye ka dɛmɛ laɲini ka s'u ma n'o ye assurance ye o assurance a daminɛ a baara daminɛ ani bi alhamdulilayi as Seyd Chérif Ousmane Madani Aïdara a y'an dɛmɛ a ka foli bi yan ka foli lase Tidiane Aïdara ma o fana y'an ka ambassadeur ye Chérif den ka foli lase Amsardine national président ma n'o ye Diallo ye ka foli lase an ka ambassadrice ma wulada in na n'o ye madame Doumbia Kadiatou Banene Aïdara ye an nana INPS tɔgɔ la chef Seydi Madani Aïdara ka enrôlement kɛra a ka carte bɔra an y'a ŋaniya k'a di jama la INPS ye carte bɔ a tɔgɔ la k'a ka enrôlement bɛɛ kɛ k'a ban a bɛ droit sɔrɔ assurance volontaire la a n'a a kunkanfɛn bɛɛ donc wulada in na an n'an baarakɛɲɔgɔn an bɛ kɛnɛ kan ka waleɲumandɔn lase an ma ka dugawu ɲini k'a fɛ service Ala k'a sankɔrɔta da an ma pour que ka se ka maliyɛn denw dɛmɛ bi Mali jigida yɔrɔ dɔ ye assurance volontaire ye parce que jamana in kɔnɔ n'i ko k'i bɛ kɛnyɛrɛye dɛmɛ i ye baaraba de ta ka bɔ jamana kunkan parce que kɛnyɛrɛyew tolen don u yɛrɛ ma u t'a dɔn k'a fɔ ko droit b'u bolo INPS kɔnɔ donc ninnu nalen transition nalen u bɛ kan k'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ ka droit ka d'a ma an b'o baara de kan bi ka foli lase jamakulu bɛɛ lajɛlen ma Amsar président bɔra dugu o dugu la k'u bɛɛ fɔ kɛnɛ in kan yan donc an bɛna tableau di ni ambassadrice a balimamuso dɔw bɛ yan nɔ donc INPS directeur tɔgɔ la Ousmane Karim Kulubali an y'a désigné bi ka madame Doumbia Kadija Banene Aïdara k'a kɛ INPS ambassadeur ye assurance volontaire la wulada in na. Donc an fa ka carte bi yan nɔ ka fɛrɛ kɛ k'a ka carte las'a ma INPS a ka baara bɛ kɛ ka ban a enrôlé la alhamdulilayi donc a bɛ droit bɛɛ sɔrɔ INPS kɔnɔ. O sanga na ka partenaire bɛɛ lajɛlen fo awa kɔrɔnfɛmɔgɔw ko samaɲɔgɔn sama bɛ yen nɔ a bɛ organisateur lamɛn
bara ka kɛ basigi ni bonya kɔnɔna na kɔrɔn fila la tribune fan fila la sanfɛla fɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn didigi la k'u ka sabali donc an bɛna kuma di Mamutu Kulubali ma cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la. Kulubali bisimila. ani wula an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la. Amin. Mamutu Kulubali bɛ micro la nin waati in na. Kosɛbɛ. Ansar cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Tiɲɛ. Sirifeka ka misiri cɛkɔrɔbaw tɔgɔ la. Kosɛbɛ. Ka naba bɛɛ lajɛlen fo. Tiɲɛ. Cɛ ni muso. Tiɲɛ. Denmisɛn ni maakɔrɔ. Tiɲɛ. Ka bɛɛ fo min se y'i yɛrɛ se yan ani min ŋaniya bɛɛ yan. Tiɲɛ. Kulubali. N'an tɛmɛna ka bɔ yen. Tiɲɛ. An b'an ka sababu ɲumanw fo. Tiɲɛ. Min ye cɛ ni muso kɛ fa kelen ba kelen ye k'a sɔrɔ muso kelen m'u bange. Haidara. Serifu Usmani Madani Haidara. Tiɲɛ. E tɛ cɛ fɔba ye dɛ, e yɛrɛ de ye cɛ ye. Tiɲɛ. E tɛ sabali fɔba ye dɛ, e yɛrɛ de ye sabali ye. Siga tɛ nin na. Sirifika san 40 ni kɔ. Tiɲɛ. An b'i nɔfɛ. Tiɲɛ. Fɔ bi wulada in na. Tiɲɛ. Minɛn dama jɛngɛ i bolo san ko k'a kɔnɔfɛn bɔ. Tiɲɛ. Sadi kɔnɔmɔgɔw aw ye seere wa aw tɛ seere. Tiɲɛ. Ye seere. Sirifika fɔri mɔ kɛ kira ye Arafa kɛnɛ kan k'a y'a bɛɛ fɔ. Sirifika e yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ. Tiɲɛ. Min ka na kɛ i y'o fɔ. Tiɲɛ. Min ma na kɛ i y'o fɔ. Na. Ni Ala n'a ka mɛlɛkɛw kɛ seere. Tiɲɛ. Sadi kɔnɔmɔgɔw k'aw kɛ seere. Tiɲɛ. A y'a bɛɛ fɔ wa a m'a bɛɛ fɔ. Na. A y'a bɛɛ fɔ wa a m'a bɛɛ fɔ. Tiɲɛ. A y'a bɛɛ fɔ. Wa ma ɲɔ Ala ɲɛkɔrɔ diɲɛ ni lahara. Sirifika e y'a bɛɛ fɔ. Siga tɛ nin na. Salamu alaikum Mamutu Kulubali bɔra kuma na. Kulubali. An bɛ Mamutu Kulubali fo ale tɛmɛnen kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans tɔgɔ la an ka cɛkɔrɔba bɛ yan nɔ Nana Sɛkinɛ Jawara. Sɛkinɛ Jawara. An balima naabaw nin yɔrɔ in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo silamɛya folikan na o de ka fisa foli bɛɛ ye n'a bɛ fɔ ma arabukan na assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. An ka groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bureau national a n'a régionaux bɛɛ lajɛlen u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ci don ne da ko ni nana ko n ka n ka président Bako a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ko an k'i fo ko k'i waleɲuman dɔn ka d'a kan i kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ faama minnu nana ko ka olu fo o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛmɔgɔ minnu nana ko ka olu fo dugutigi minnu bɛ yan jamanatigi minnu bɛ yan ko ka olu bɛɛ lajɛlen fo u ko o tɛmɛnen kɔfɛ sa ko an ka président de la transition général Asimi Koita ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn. Filanan ministre des sports n'o ye balontannaw ka ministre ye ko k'o yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn ka premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ fo Muhamadu Umar Kone k'a waleɲuman dɔn. Foli kun ye jumɛn ye aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la mawuludi in bɛ yɔrɔ min na bi yɔrɔ t'an bolo bi jama bɛ se ka kun yɔrɔ min na ani balontan de nana bɛn mɔgɔ caman wulila ko ɲinan kɔni mawuludu a ti kɛ vesimasi la a ti kɛ vesimasi la a kuma cira k'a ci ka caya k'a ci ka caya barikaden ni dugawuden ni sirifi yɛrɛwolo ale ko no ale tɛ kuma ale b'a ko ta a mɔkɛ bolo n'o ye alakira Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam a mɔkɛ ko ni ala sɔnna a ma ni mawuludu a su fɔlɔ o bɛ kɛ 26 mars kɔnɔna la a kɛra denkuli k'o bɛ kɛ 26 mars kɔnɔ a kɛra bi min ye duwawu ta yɔrɔ ye k'o fana ka kɛ 26 mars kɔnɔ ala sɔnna o kɛra bi fana an bɛ ala fo ko ala ni ce o b'a yira k'a fɔ an bɛ baara min na an bɛ tiɲɛ de la président ko k'a yir'i la k'a fɔ k'i kɛra jamana jɔba ye i kɛra silamɛ ye i kɛra laadiri ye fantanw mana wuli olu ko Usman Sherif Madani Haidara
ni gɛlɛya ye maa min sɔrɔ Usman Sherif Madan Haidara faamaw mana wuli Usman Sherif Madan Haidara denmisɛnninw mana wuli Usman Sherif Madan Haidara karamɔgɔw mana wuli Usman Sherif Madan Haidara moriw mana wuli Usman Sherif Madan Haidara gouvernement ko Usman Sherif Madan Haidara minnu b'u den u kelen u b'u den wo la 3h du matin 2h du matin olu ye ɲɛmɔgɔ dɔw ye u bɛ taa Usman Sherif Madan Haidara fɛ u bɛ t'u kungo f'a ɲɛna wa a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ maa min tɔɔrɔ la Usman Sherif Madan Haidara n'i ye hɛrɛ sɔrɔ Usman Sherif Madan Haidara o de kama groupement ko k'a f'i ɲɛna nin baaraba ninnu bɛ e bolo jamana in kɔnɔ yan ko o kumana olu ɲɛ tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ la Haut Conseil kɔnɔ u ɲɛ tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ la groupement kɔnɔna la fo n'a kɛra Usman Sherif Madan Haidara ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barika da k'a ɲini tɔw fɛ aw kana an ka jɛ ka fara Usman Sherif Madan Haidara kan an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Cheikh Ahmed Tidiane i n'i ka jeunesse an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn Cheikh Ahmed Tidiane Diallo Cheikh Ahmed Tidiane Haidara an b'aw fo ne ka mawludu su n y'a ye an denkɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a n'a ka jama wulila ka t'i sigi an ka kɛnɛ kan ka kɛnɛ bonya an bolo ka kuma ɲumanw f'an ye vraiment i ni ce ni baraji ala ka si ni kɛnɛya d'i ma jeunesse an ɲɛ b'aw la dɛ a y'aw cɛsiri aw ka ɲɔgɔn minɛ aw de ye anw kɔw ye a ye l'école kɛ an y'o dɔn a ye tubabukan kalan o ye tiɲɛ ye a ye anglais kɛ o ye tiɲɛ ye a ye ngo kalan o ye tiɲɛ ye ka arabu kɛ o ye tiɲɛ ye a tɔ tora baara kɛcogo ɲuman ye an sigilen bɛ an ɲɛ b'aw la aw kana siran a ye taa groupement cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen b'aw kɔ a ye baara kɛ ni tiɲɛ ye an b'aw kɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu ala ka sago yira an bɛɛ lajɛlen na. an bɛ an ka cɛkɔrɔba fɔ Cheikh ne Jawara a ka takunɛ fila la groupement tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di au conseil islamique du Mali tɔgɔ la maître Ibrahima Ndiaye ale fana bɛna dakuruɲɛ fila fɔ au conseil islamique du Mali tɔgɔ la bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma ma nɔgɔ ni doyen bɔra kuma la ne nana kana Haut Conseil ka foli de fɔ n'a ɲɛmɔgɔ ye Sherif Usman Madan Haidara ye bi bi in na Haut Conseil b'a ka baara la su ani tile réunion bɛ kɛ a kɛcogo la ale yɛrɛ bɛ na réunion caman na donc an b'an ka baara la jamana in kɔnɔ bɛɛ bɛ jamana lahalaya lɔn bi in na gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ o t'a bali Haut Conseil a bɛ ka baara kɛ a b'a ka jijukɔrɔ baara kɛ cogo min na a b'a ka kɛnɛkan baara kɛ ten donc ka bɛɛ hakili sigi k'a fɔ Haut Conseil bɛ yen nɔ bureau bɛɛ bɛ fonctionner an ka président o ye Cheikh Sherif Usman Madan Haidara de ye o tɛmɛnen kɔ k'a yira jama la mawludu ko bi bi in na Mali kɔnɔ ne ma da la siga tɛ mawludu ko la tuguni parce que baara mun kɛra bi ɲinan mawludu la kuma suguya bɛɛ fɔra mɔgɔw bɔra ka taa diɲɛ fan tan ni naani la ka t'u ka mawludu kɛ ne yɛrɛ mun filɛ ne taara fɔ Mopti ka na vraiment a kɛra hɛrɛ ni baden na jamana fan tan ni naani bɛɛ la donc mawludu ko an tɛmɛn'o kan sisan jɔyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na yirisun a ju dɔw de bɛ ka essayer k'olu siɲɛ an ka an focaliser o baara de kan parce que ju wɛrɛ b'an na yanni a ka kɛ an ka taa kɛ taabolo kɛlɛ ye ju wɛrɛ b'an na minnu tɛ ninnu ye donc an k'o de kɛrɛnkɛrɛnya k'an focaliser k'an ka énergie bɛɛ bila o la et je crois que avec Sherif Usman Madan Haidara à la tête du Haut Conseil islamique n'ala sɔnna an b'an yɛrɛ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ an balimakɛ Mohamed Mufa Haidara a bɛ Faransi a bɛ furakɛli la a ko k'a ka foli lase kɛnɛ kan yan nɔ cɛncɛncɛ la Haut Conseil baara a bɛ baara min kɛ k'a to Faransi ani minnu bɛ yan nɔ vraiment an bɛ se k'a fɔ a bɛ baara kɛ ka tɛmɛ tɔw kan n'o bɔra yen nɔ personnellement n b'a ye jama fɛ nin kɛnɛ kan dugawu ka kɛ naba bɛɛ ani jamana bɛɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya ani palestinien we Gaza ko mun bɛ ka kɛ yen nɔ bi na vraiment a tɛmɛna lakalili kan an b'a fɛ sɛrifukɛ ka dugawu k'an ye kɛrɛnkɛrɛnna ala ka jisuma bɔ a ko kan ala ka sebaaw ɲuman ala k'u kisi hakɛto b'a la sali ala muhamadu. Au conseil islamique tɔgɔ la k'an fa fo maître Ibrahima Ndiaye o tɛmɛnen kɔfɛ kuma bɛna di Mahamadu Konate ma bangebagaw ka Mahamadu. Asilamɛw asalamu alaikum. An sira hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Mɔgɔw bɔra yɔrɔ caman na ka an sɔrɔ nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ aw natɔ tɔɔrɔ min ma aw sɔrɔ yarabi ala kana o kɛ k'aw sɔrɔ. Ka jira aw la fana nin kɛnɛ dugawu fɛn o fɛn bi kɛ yan a dugawu bɛɛ bi minɛ sabula ko bi bonya ka da a tigi de kan nin kɛnɛ in sigira alakira de kosɔn an delila k'a fɔ aw ye ka tɛmɛ n'i y'i ka ba faga n'i ye bagolo bila tumu bi don a la i b'a fili mɛ n'i ye bagolo kɛ ka kuranna meleke ni poussière dara la i b'a kongo ka bɔ a la o tuma bagolo bɛ bonya sɔrɔ kuranna de fɛ nin kɛnɛ in bɛ bonya sɔrɔ alakira fɛ o la n'an bɔra yen an bɛ jamanadenw fo ka ɲini ala fɛ jamana in ala k'a basigi an karamɔgɔ ni an fa Usmani Seru Madani Hayidara a bɛ kuma dɔ kan a ka ca san 40 ni o de ye lamɔ ye ni lamɔ tɛ yen dɔrɔn mɔgɔya tɛ yen ni mɔgɔya tɛ yen dɔrɔn baganya bɛ yen a tun bɛ k'a fɔ a ka ca san 40 mɛ ala ma ban fiyewu ale Usmani Seru Madani Hayidara a ɲɛnama ɲɛna a ye fɛn o fɛn fɔ kunun n'o y'a nɛni a la bi a bɛɛ bi dala kɛnɛ kan kelen kelen an kan k'o bonya segin a ma an karamɔgɔ ala k'i mɛn an ɲɛfɛ ka fɔ jamanadenw ye u ka tugu jamana maabaw kɔ parce que jamana o jamana bɛ yen fɛn saba bɛ yen n'a ma hakili to o la min ka kan ɲɛfɛ k'o bila ɲɛfɛ n'o ma kɛ jamana t'i basigi jamana si t'i basigi ni jamana laada t'i ɲɛfɛ jamana si t'i basigi ni jamana diinɛ ma da o kɔfɛ ka sɔrɔ ka tugu o sariya na laban na mɛ ni jamana o jamana ye sariya wɛrɛ ta k'o bila ɲɛfɛ ka danbe fili kɔfɛ ka diinɛ bila kɔfɛ o jamana bi mɛn tiriki tɔrɔkɔ la ka tila k'a fɔ jamanadenw ye diɲɛlatigɛ fɛn tiɲɛnen fɛn saba de don fɛn tigi caman n'i jɔnna fɛn tigi la ani fɛn tiginda an ka tugu an ka ɲɛmɔgɔw la n'an bɔra yen an karamɔgɔ Usmani Seru Madani Hayidara ala k'i mɛn an ɲɛfɛ usazi ala ka i mɛn an ɲɛfɛ ni mawuludu kalo in na ala ye fɛn dɔ jira ne na an karamɔgɔ kan n y'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'i mɛn an ɲɛfɛ wa n'i tɛ fiyewu mawuludu kundi kɛ ni an karamɔgɔ Usmani Seru Madani Hayidara tɛ mawuludu a kundi kɛ ɲina fiyewu mɛ ne t'a dɔn mɔgɔ bi da ala la ka ko sɛmɛ ala la ka ko kɛ ala kama k'i bi tila ka siran ala ka danfɛn dɔ ɲɛ i y'an bɛ jagɛlɛya an karamɔgɔ i ni ce ala k'i mɛn an ɲɛfɛ ala k'i mɛn an ɲɛfɛ an ka jamana ala k'a basigi ala ka san wɛrɛ don an si la ala ka laban ɲɛ ala k'an kunnaja ni ala kira hɔrɔma ye salli ala rasul an bɛ Alhaji Mahamadu Konate fo ka dakuruɲɛ 2 la o tɛmɛnen kɔfɛ tamani kaw tɔgɔ la tamani muso Tɛnɛ Kuwanta n ka musokɔrɔba ale bɛna dakuruɲɛ 2 fɔ tamani muso bɛɛ tɔgɔ la minnu bɛ tamani minnu bɛ Segu minnu bɛ Bamakɔ a ka kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la. An bɛ alisilamɛw an bɛ salamu aleykum an tilenna hɛrɛ la ala k'a si hɛrɛ la. An b'a fɔ Bani ye k'a ni wula ka segin k'a fɔ Bani ye k'a ni wula ko b'a sande k'a ni wula ko b'a sanya si bɔ a da kɔnɔ k'a don walidenw da kɔnɔ ale b'o nafa kɔnɔ ale fana y'a si bɔ a da kɔnɔ a taw da kɔnɔ k'u don walitaw da kɔnɔ yarabi a maɲi ne b'a ɲini ala fɛ ala ka ne taw tɛmɛ a yɛrɛ kan ala ka barika d'ura Mawludi ala k'a kɛ hɛrɛ la ala k'a bɔ hɛrɛ la an ye bɛɛ kalifa ala n'a ka kiraba ma
masa arahamani min di kalifa cɛ bani i ni ce e de ye tamanikɛ tamani ye ka tamani denw bila i ɲɛfɛ hali n'a sunɔgɔbaatɔ don u b'a fɔ ko bani siw a bani i ni ce bani Asimu Haidara kaka tɔgɔ saba de ye Haidara ba Sedu de ye Haidara n tɛ jeli ye nka n ye sirifi jeli ye n b'i fo n b'i waleɲuman dɔn n b'i furumusow fo n b'i wolodenw fo falaw ta ba Haidara jigidaw jigi Haidara cɛsɔtɔmusow jigi Haidara i ye ne bonya i ye ne karama a barika ye Ala ka barika don i la Haidara. An b'a fɔ tamani musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye Tɛnɛ Kɔnta o tɛmɛnen kɔfɛ tamani cɛw fana bɛɛ tɔgɔ la tamanikan bɛɛ o kuma dilen don Saliya Kulibali Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An tilenna hɛrɛ la an b'a deli Alahu Taala fɛ Ala k'an ɲuman bɔ surati. Amin ya rabbi. Tamanikaw tɔgɔ la ka bɔ ka foli kɛ ka waleɲumandɔn foli kɛ ka bonya foli kɛ sirikɛ an b'a fɔ ka barika da ka deli Ala fɛ sija ani kɛnɛya o caman bɛ Alahu Taala fɛ Ala k'o di an n'a ma a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen sirikɛ ye fɛn min kɛ tamani tamanika min bɛ Bamakɔ yan min bɛ Segu min bɛ yɔrɔ wɛrɛ bɛɛ b'a kalama an bɛ bonya an b'a barika da an tɛ sɛgɛn fɔli la n'i y'a jateminɛ san kɔnɔ ni cɛkɔrɔba ye fɛn min kɛ Bodugu la a ma dogo maa si la ɲuman n'a kɛra i ka ɲuman barika da Mawulidu kɔnɔ an bɛ bɔ so an bɛna Mawulidu kɛ vraiment an bɛ fɛn min ye n'an taara n'an y'a lakali fɛn min bɛ jigin an kɔnɔ minnu b'an kɔfɛ u y'u ka na a ka kɛ u ɲɛna o kanu de bɛ anw na sinon an bɛ fɛn min fɔ dɔw bɛ télé lajɛ dɔw tɛ télé lajɛ caman b'a ye an bɛ cɛkɔrɔba barika da ɲuman kɛlen o la o tɛmɛnen kɔ ne yɛrɛ saliya min filɛ nin ne y'an ka dugu juma misiri wele b'a ye n'an ko an bɛ sɛgɛnbaatɔ ye ni diɲɛ dugukolo an b'a fɔ ko ye misiri welelaw ye nka sirifekɛ ye ne to n ka o maɲumandɔn misiri wele la ka ne tantigɛ ma salon ka ne bila ka taa 2024 hijira a bɛ wele don min na a y'a sɔrɔ labɛnnen don n bɛna n da ka sigi telefɔni dalen sonne na n y'a ta k'a da n tulo la a ko musiri don ne ko a ko Saliya tɛ wa n ko a ko i b'i labɛn ni carte nina b'i bolo i kan na i ka taa kɔrɔbɛtalaw fɛ karamɔgɔkɛ si dilan bonyana ne ma walayi n ye fɛn dɔ ye dilan la n ko ne kunkolo tɛ da e kan n ma da fiyewu i sira ɲɛna fo ka dugu jɛ jɛnɛ y'a kɛ ye sirikɛ n b'a barika da a kɛra Ala ɲɛ a sara bɛ Ala bolo a b'a fɛ diɲɛ ka kɛ cogo min ye an b'a deli Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya n'a ye diinɛ a kɔrɔtali ka d'a ye ka se ni ko nin bɔra Ala k'a nɔgɔya n'a ye n bɛ barika da ye kamani n'a lamini bɛɛ tɔgɔra Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye Ala k'a n'a dɛmɛ Ala k'a n'a sutura ɲini bɛ hɛrɛ ma a caman bɛ Ala bolo Ala k'o d'an n'a ma kiraba ye hɔrɔma kosɔn sɔli ala Muhammad o kɔfɛ an bɛna kuma di famille Kulubali Haruna Kulubali tɔgɔ la ka famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye Abdulayi Kulubali Assalamu alaikum jama fo n bɛ jama waliɲuman dɔn n bɛ karamɔgɔ fo dan tɛ foli min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɔrɔta yarabi a bɛ jama min ɲɛ Ala k'a se jama in kɔrɔ a b'a deli Alahu subahanahu wa taala fɛ den mun b'a bolo Ala ka den ninnu tɛmɛ fila Ala k'o ka Ala yɛrɛ bonya Mamadu kanu kosɔn sabu ta sini
ko ga dakurunya kelendi akaramo nanga président d'honneur ma Cheikh Drissa Coulibaly ka bo Côte d'Ivoire. Karamɔgɔ ne tun nana fara n kɔrɔkɛ de kan n'o ye an kɔrɔkɛba ye Aruna kɔrɔkɛ n tun nana fara ale de kan nka ko e ko ka kuma di yan Abdoulaye Coulibaly n tun nana ale de bilasira alhamdulillah hedara de ye hedara ye tɔn mɔgɔkɔrɔ bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔ an bɛ fo an ka lamɔko ɲuman na 89 ka na se sisan san 36 i y'an lamɔ bi an bɛ waso an sigiyɔrɔ bɛɛ la bɛɛ b'an bonya e karamɔgɔ hedara kama karamɔgɔ an bɛ dugawu k'i ye n'i ka denbaya sijan kɛnɛya lafiya garisɛgɛ ɲuman ala k'a di aw ma karamɔgɔ e yɛrɛ bɛ min fɛ e de b'a dɔn ala k'a k'i ye nka anw bɛ min ɲini ala fɛ o ye sijan ani kɛnɛya ani lafiya ye n'i ka denbaya karamɔgɔ i denw ala k'o tɛmɛ i kan denw ala k'o tɛmɛ i kan karamɔgɔ an b'a ɲini prix Nobel de la paix ka di i ma i n'a ka kan karamɔgɔ an b'a ɲini organisation de la conférence islamique o k'i wele ka silamɛya jɔnjɔn d'i ma e ka silamɛya kunkɔrɔ ta. an bɛ Idrissa Coulibaly fo le Côte d'Ivoire président d'honneur ye donc Mawludu fana comité d'organisation a ye san caman kɛ o baara kɔnɔna na karamɔgɔ de ko ka kuma daminɛ nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye Côte d'Ivoire karamɔgɔ seri k'a la o ma bɔ a kɔnɔ hakili salon Mawludu fana kuma dira a ma kɛnɛ kɔnɔna na. إذا نؤتي الكلمة لرئيس جمعية الإسلامية في جمهورية النيجر شيخ إسماعيل جبريل كارانتا أمين أحمد علي وكا نيجر هو كونسي أما ولتولا ونيمو بادلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن قيل لي من ذا يسوقك في الورى فأقول إني عاشق لمحمد تبا لمن يابى اتباع طريقه يا طول كربتي هنا وكذا قدي من رشراب العالمين جنوده ما في الورى مثل النبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وعزيمنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الهمائم أما بعد فيا هماة الإسلام وحراس العقيدة فضيلة الشيخ الجليل شريف عثمان مدان حيدرة رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بجمهورية مالي حفظكم الله أصحاب السماحة والفضيلة الحضور الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء. أيها الإخوة الأعزاء نحتفل في هذا اليوم المبارك بذكرى مولد خير البرية سيدنا ونبينا وعزيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. نقف وقفة تأمل واعتزاز لنستعبر فيها معاني الرحمة والعدل والوحدة التي جاء بها في هذا النبي العظيم. يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فما أعظمها من رسالة وما أكرمها من مولد وما أسمى أن نستلهم
من هذه الذكرى دروسا في بناء الإنسان والمجتمع. وإنه لمن دواء الفخر والسرور أن نرفع أسماء آيات التقدير لفضيلتكم على هذه الدعوة الكريمة للمشاركة في هذه المناسبة العظيمة. وهذا دليل يقول الحق سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. وأنتم يا فضيلة الشيخ من الذين جسدوا هذه الأخوة في القول والعمل، فجزاكم الله خير الجزاء. ولا يفوتنا في هذا المكان أن نثمن عاليا التحالف المبارك بين دولة النيجر ومالي وبوركينا فاسو وسائر البلاد الإسلامية. هذا التحالف الذي يمثل باركة عمل لشعوبنا في استعادة السيادة وتحقيق التنمية وبناء مستقل مشترك قائم على التعاون والتكامل. يقول الحق سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وهذا التحالف هو تجسيد عملي لهذا الاعتصام ولهذا التوحيد في وجه التحديات. نسأل الله تعالى أن يبارك في جهودكم وأن يجعل هذا اللقاء وهذا المولد النبوي الشريف مناسبة لتجديد العهد مع الله ومع رسوله ومع شعوبنا على السير في طريق الحق والعدل والكرامة. تحية مالي وبوركينا فاسو ونيجر وتحية أفريقية وسائر البلاد الإسلامية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في بلداننا. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم أمنا في بلداننا. اللهم من أرادنا بشر فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار. اللهم ارمي الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. وشكرا. أين زي والسلام عليكم. وعليكم السلام. إركوي كنديرني مالي نانكن إركا إري باكو يدو إري نياكا فوسينا يدو إري دوما يدو إري نيزا يدو. أيوة الحمد لله رب العالمين. niye Niger silamaya bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔba ye n'u ye Cheikh Jibril Karanta ye. Ale de ye Niger bɛɛ silamaya ɲɛmɔgɔba ye. A ko a ka foli bɛ yen ka ɲɛsin Mali bɛɛ ma, kɛrɛnkɛrɛnniyala Mali silamɛw ani Mali autoritew. Ko a ka foli b'u bɛɛ ye. Ko bonya min kɛra ale ye n'o ye k'a wele nin kɛnɛ nin kan, min kɛra sababu ye k'a wele n'o ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ye. Ko ale ka foli b'a ye, a ka bonyamasegin foli b'a ye. إلقوا السلام شيخ شريف عثمان مدان حيدرا إلكوي ما بتو مالي بوري وصابو إلكوي سي إلكوي نارا نو شيخ شريف عثمان مدان حيدرا هل دي أران وسبارا نو إلكوي سي ورنون داري مكوندا نيجر.
la anga nyemogo ko nu yanga anfa anan karamoy Sheikh Jibril Karanta ko Malion ko ay alafu Malion ay alafu ka ala wal mando ala ni ko ba min ke Mali jiebe nuye ka Sayyid Sharif Usman Madan Haidara di Malima ako Malion ala kama kira kama nauta fe aya damma ambitana ya Niger amma zakan Mali bore ga bara inna nan aran sai amma inda aran wonno inda aran ga morgu aga wasu irin labai kulse aga wasu Afirka kulse ko Malion fana alenye bala Malion fana bafe parce que jama min seraya ubayira ko ukanu bala mais Malion kana mirku kelen tadu sisa atlana Mali ni Niger che ko Mali Niger utadu ukofe ukado Mali damatate Niger damatate jie betadu donc ako ka bunyama segi ke doron ankar moye nuye Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ani Sayyid Ahmad Tijan Haidara aye uya wele me wasababu kera ne de karamogo ka togodi délégation kata Niger kata wajili ke ne ye anye foi ka karamogo nye foi ka karamogo nye fo Tijani o nye mai ufana ko olu ya famu ka ye jama min be sika foi tala nye jama min foto yira utetugu maganzan ko ajara wiye ode koso ufana ko fu nyaka daka me onana ye chogo mina ko sika foi tala fo kata sigi Niger Sheikh Usman Haidara hunkuna dange il koy diyano go il gamara newo Allahu akbar zami il koy diya goyeyi no agogate far rasul sallallahu alayhi wa sallam جاء ليوحد الصفوف لا ليفرق الصفوف شيخ حيدرا أنا الدنيا كل مرغو أنا بوريتي أفو الكوي دياني nga al'umma si margu dare yarra ya dinga fonda kambon Sheikh Haidara go ki fonda no bore me yadaga ako ale be foli ke toujours an karamoye aye jama jere bi ale silimbe ale jolimbe kene minkaya abe comme kira de silimbe ale nyakoro ko ale nyete fuila ni kene ninka fo anyebe kira de la sallallahu alayhi wa sallam ako me muna mundu yira ko parce que kira ye mogo jeredi kira ma mogo faran o kuma ni kira ye ni karamogo ye mogo jere ko aye kira de lategi abe kira joyoro de la ko beki janto ala ka don kira de banche ma jeko bi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anga karamogo kofe do ye au conseil islamique Niger kawfe ko nyamo bari boraka kuma an délégation chairman ni fana nana ambe ofo ngala ko se sala ambe hakato dafale nyini awfe ka kaini wati chugayai ni ala sonama ni laseli atobela jini awbena yesigida werela yano chama hakilla jigin kafo nin kuye anye bamako yirmajo stade 26 mars konana
ka bɛn septembre kalo ale tile 11 ma san 2025 o bɛnna mawuludu ale duwawu kalama an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi nin kɛnɛ sanuman duwawu minnu kɛra kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na bɛɛ n'i ka haminako sabula ni an y'a dilan yɔrɔ de ye ala k'an haminakow dilan ala k'a basigi don an ka jamanaw kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲina sababutigi kɔ a seyidi sherif usman madan haidara ala ka si ni kɛnɛya di a ma ala ka kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani an yɛrɛ kun kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي